Ciao a tutti e ben trovati. Ni video na amena na kuma patente ka ko mo chama ya la ina fe chuga muna. Patente ka gele ina fo aka no ka chuga muna bebe dépend ika capacité de la quoi. Donc à chaque catégorie kan ngi jija ka olu mémoriser. Bon au mémoriser li fene o bebe dépend ibe fe muni retenir de quoi. Ya donc ni video na amena essayer ka a bɛɛ tu ɲɛfɔ ye pour que i b'a faamuya pour que a mémoriser bɛ nɔgɔya i ma cogoya min na kosɛbɛ. Donc pour que k'a mémoriser nɔgɔya i ma i kan ka baara kɛ ni chiffre de ye parce que permis ni fɛn o fɛn na a bɛ kuma chiffre de kan ka caya i ka yen nɔ demande fanba bɛ boli chiffre ninnu de kan donc i bɛ chiffre ninnu de retenir n'o kɛra o de bɛ a mémoriser nɔgɔya i ma kosɛbɛ komi n'a fɔ an bɛna n'a ye video in na yan cogoya mun na. Ni an ye permis ninnu a bɛɛ dugumata ta n'o ye AM ye ale le ka dɔgɔ ni tɔ ninnu ye quoi. Donc AM a bɛ ta k'i to 14 ans de la ya Italie kɔnɔ yan a bɛ ta k'i to 14 ans na. Bon Union européenne jamana dɔw kɔnɔ 16 ans don. Donc o ye chiffre fɔlɔ ye i kan ka min retenir yanni i ka taa quiz la. O kɔfɛ a bɛ bolimafɛn jumɛn boli véhicule con motore termico fino a 50 cm3 con velocità massimo di 45 km/h, motore elettrico 4 a 6 kW, quadi minicar. Donc an bɛna na nin bɛɛ détaillé sisan a bɛna faamuya très bien. Donc d'ailleurs patente AM b'i permettre ka cikile moteur boli n'a fɔra cikile moteur o ye moto sen fila ninnu de ye i n'a fɔ minnu filɛ nin ye yan nɔ moto sen fila ninnu de ko don minnu filɛ yan nin nɔ komi an y'a fɔ cogoya min na définition na u ka vitesse man ɲi ka tɛmɛ 45 km/h kan donc u ka cylindre o fɛnɛ man ɲi ka tɛmɛ 50 cm3 kan donc ale kɔfɛ tricycle léger donc tricycle léger parce que tricycle ninnu olu ye sen saba bɛ minnu kɔrɔ mais léger o don quoi parce que ni léger tɛ dɔrɔn AM tɛ se k'ale boli donc léger o quoi minnu ye léger ye AM bɛ se k'olu boli toujours u ka vitesse man ɲi ka tɛmɛ 45 km/h kan et puis mun y'u ka cylindre o fɛnɛ man ɲi ka tɛmɛ 50 cm3 kan o kɔfɛ quadricycle léger ninnu quadricycle léger a bɛ permettre k'olu fɛnɛ boli an ko mun ma minicar ninnu ye minicar de ye minicar parce que munna fitininw de don quoi denmisɛnninw bɛ ninnu boli donc olu fɛnɛ u man ɲi ka tɛmɛ 45 km/h kan et puis fɛnɛ u ka cylindre man ɲi ka tɛmɛ 50 cm3 kan i k'a ye dɔn donc ni voiture électricité man ninnu ko don olu munna a ko ko 4 kW ani 6 4 kW o ye n'a y'a sɔrɔ quadi ye jumɛn ye quadi ye motolama de ye quoi c'est naani mais moto don quoi wala bɛ moto minnu boli ten o ye quadi de ye quoi donc olu a bɛ se k'olu boli n'u ma tɛmɛ 4 kW kan ni minicar don minicar ninnu a bɛ se k'olu boli 6 kW quoi i ka ye nɔ donc nin ye a définition de ye quoi ya AM définition ye nin ye donc du coup n'i ye video lajɛ ka video faamuya très bien n'i taara quiz kɛ a bɛ nɔgɔya parce que an ye chiffre minnu retenir yan nɔ ni question bolila olu kan o question bɛɛ bɛ kɛ vrai ye mais ni question nana contraire dɔ d'i ma mun tɛ nin chiffre ninnu ye an ye chiffre minnu fɔ i b'a ye a ka nɔgɔn kosɛbɛ o la question bɛ kɛ faux ye quoi i ka ye nɔ donc an bɛ video ninnu kɛ k'u tugu ɲɔgɔn na an b'u kɛ kelen kelen ka taga k'u tugu ɲɔgɔn na an bɛ kuma AM kan sisan an bɛ kuma AUNO kan an bɛ kuma o kan dɔɔni dɔɔni et puis an bɛ to ka quiz fɛnɛ k'u kan pour que k'a donni nɔgɔya kosɛbɛ parce que permis ka gɛlɛn i n'a fɔ a ka nɔgɔn komi an y'a fɔ cogoya min na a bɛɛ bɛ dépend i ka capacité de la n'i sera ka o retenir ka ɲɛ i b'a ye n'i taara quiz kɛ a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ quoi o la nin y'an ka video fɔlɔ ye AM kan ni ala sɔnna ma an bɛna quiz kɛ o fɛnɛ kan quoi an bɛna quiz k'a kan hali tɔ ninnu fɛnɛ quoi o la an ka taga an ka quiz fɛ en même temps. Avec le permis de conduire de catégorie AM, on peut conduire les cyclomoteurs à 2 roues, alors que pour conduire les triporteurs légers, le permis A1 est nécessaire. Con la patente di categoria AM si possono condurre i ciclomotori a 2 ruote, mentre per condurre i ciclomotori a 3 ruote occorre la patente A1. Donc ale ko ko k'an bɛ se ka ni AM ye ko an bɛ se ka ciclomotori ninnu boli minnu bɛ yen ni sen fila b'u kɔrɔ ko mais ko sen saba bɛ minnu kɔrɔ ko fɔ a ka kɛ ni A1 ye or que an y'a ye k'a fɔ ko sen saba bɛ minnu kɔrɔ i bɛ se k'u boli ni léger o don donc o kama question bɛ kɛ falso ye.
Le permis AM habilite à la conduite de motocycles pourvu qu'ils aient un moteur électrique. La patente AM abilita alla guida di motocicli purché dotati di motore elettrico. Donc motocicli e moto kumabaw de ye quoi. Tagalen ɲɛfɛ video wɛrɛ la an bɛna se o niveau ma. Donc ale ko ni AM ye ko an bɛ se k'olu boli ko à condition k'a sɔrɔ u ka moteur ye électrique ye. Donc o dun ye falso ye. Le permis AM, acquis depuis au moins 3 ans, habilite à la conduite de motocycles de puissance jusqu'à 11 kW. La patente AM conseguita da almeno 3 anni abilita alla guida dei motocicli di potenza fino a 11 kW. Come an y'a fɔ cogoya min na motocicli ninnu ye girimaw de ko ye quoi. Donc ale ko ko permis AM ko n'i y'a ta au moins 3 ans ko a bɛ se ka moto kumaba ninnu boli minnu bɛ yen n'u bɛ taa jusqu'à 11 kW la an dun ma moto kumaba ko fɔ a la donc kundi est falso. Le permis AM habilite à la conduite de cyclomoteurs avec un moteur thermique non supérieur à 50 cm3. La patente AM abilita alla guida di ciclomotori con motore termico non superiore a 50 cm3, come n'a fɔ an y'o fɔ an ka description na, quindi qua bi permette ka moteur thermique ninnu an y'a fɔ cogoya min na benzine bɛ don minnu kɔnɔ ani gasoil ninnu quoi, c'est à dire minnu ka combustion bɛ kɛ kɔnɔyɔrɔ la. Donc n'u ma tɛmɛ 50 cm3 kan ko i bɛ se k'u boli ni AM an dun y'o fɔ donc vero. Avec le permis de conduire de catégorie AM, on peut conduire les quadricycles qui ne sont pas considérés légers avec une puissance jusqu'à 7 kW. Con la patente di categoria AM si possono condurre i quadricicli non leggeri con potenza fino a 7 kW. Donc an ye description minnu kɛ est-ce que an ye 7 kW ko kuma fɔ a la? Non, an danna 6 kW de la. Donc o kama question nin bɛ kɛ falso ye hali n'an ma taa yɔrɔ jan. Le permis AM peut être acquis à 14 ans. La patente AM si può conseguire a 14 anni, come an ye eta ko min fɔ i m'a ye a ko ko i bɛ se k'a ta k'i to 14 ans de la, donc chiffre nin nana i m'a ye, donc est vero. Le permis AM peut être délivré sans devoir se soumettre aux épreuves théoriques et pratiques, à condition que le demandeur soit majeur. La patente AM può essere rilasciata senza dover sostenere gli esami teorici e pratici purché il richiedente sia maggiorenne. Donc ale ko ko permis AM bɛ se ka ta ko i bɛ se ka ta k'a sɔrɔ i ma examen théorie ou bien pratique kɛ quoi, à condition ka kɛ dɔrɔn ko a tigi ye majeur ye quoi, o kɔni yɔrɔ ye falso ye. Avec le permis de conduire de catégorie AM, on peut conduire les triporteurs légers. Con la patente di categoria AM si possono condurre i ciclomotori a 3 ruote. Ya donc ko moto fitinin ninnu quoi, c'est à dire minnu bɛ ni 3 rideau ni sen 3 b'u kɔrɔ komi an y'a ye an ka description na ko an bɛ se k'olu boli ni AM o fana bɛ dun ye vero de. Avec le permis de conduire de catégorie AM, on peut conduire les quadricycles légers. Con la patente di categoria AM si possono condurre i quadricicli leggeri, come an y'a fɔ cogo min fɛn o fɛn ye léger ye, voilà fɛn o fɛn ye léger ye ni AM ye an bɛ se k'o boli. Donc ale ko ko kati c'est à dire sen 4 bɛ minnu kɔrɔ quoi ni léger don ko an bɛ se k'o boli, donc si. Le permis AM permet à qui a 14 ans de conduire les cyclomoteurs dans tous les pays de l'Union européenne. La patente AM consente a chi ha compiuto 14 anni di condurre i ciclomotori in tutti i paesi dell'Unione Europea. Come n'a fɔ an y'a fɔ an ka description na cogoya min na ale ko ko ni AM ye ko i bɛ se ka moto c'est à dire k'i to 14 ans na k'i bɛ se ka moto fitinin ninnu k'i bɛ se k'olu boli Europe jamana bɛɛ lajɛlen kan. Donc o dun ye falso ye parce que an y'a fɔ n ko Italie de ta ye 14 ans ye mais
Europe jamana dɔw ka i b'a sɔrɔ 16 ans don yen nɔ donc k'a fɔ ko Europe bɛɛ o de y'a kɛ falso ye. Avec le permis de conduire de catégorie AM, on peut conduire les cyclomoteurs à 2 roues. Con la patente di categoria AM si possono condurre i ciclomotori a 2 ruote. Donc a ko ko ni AM ye ko an bɛ se ka moto fitinin fɛgɛman ninnu boli pinɛ sen 2 bɛ mun kɔrɔ quoi comme an y'a ye cogo min o fana dun ye vélo de ye. Voilà donc i m'a ye AM ka question totale min bɛ na AM kan o bɛɛ tun nalen filɛ nin ye an y'o bɛɛ ye quoi. I ka donc n'i kɔni ye nin video in lajɛ ka ɲa très bien n b'a dɔn AM kɔni niveau la i tɛna na gɛlɛya foyi sɔrɔ o la tuguni. An tɛ dan AM ma an bɛna video réaliser komi video ninnu an mago bɛ montage la ka kɛ yan'an ka na video la donc o la souvent a bɛ temps ta mais ni Ala sɔnna ma an bɛna video caman wɛrɛw kɛ quoi. An ka examen sɔgɔ voilà komi i n'a fɔ u bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye. Donc n'a kɔni gɛlɛyara i ma dɔrɔn i bɛ se ka taa ni ka segin kɛ nin video in kan i b'a ye a bɛ nɔgɔya. An ka video kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye a ka se ka nɔgɔya aw ma cogoya min na kosɛbɛ quoi. Voilà donc an b'a fɔ aw k'an bɛn video natɔw. Wassalam.